Arabadona utkalo kletan shegi ambalma o bisimila malak chuka don kibaru keneka bi kibara mun bambulo kada kulo kan o de kunu tratado utkalo kletan wolonvla sirabagan kasara ro kera bankas ayre la kafako mogo woro nyokona ulu jogina sirabagan kasara ena kibara mun sirama ulu konne ayre kafo ko dugutaga karido ni o koni compagnie dafina ka karido e ko oni camion ditondo ko ni tara faranyokon kuna ni o kera sababu ye dugutaga kari ale koni dafrila ayire la kafo ko mogo koni ni mato akoda fe ko ga ko mogo woro koni jogina ni sirabagan kasara yen koni kera wo ni ale be bankas ale ni bajankara celala mogo munu jogina ayire la kafo ko deme dona uluma telala ni ga tagani ule bankas o kenya sobala kibara wɛrɛ man bolo kada kulo kan o de sinakor ni ale mali camion ba bollo ale ni car bollo ka hage nyini jakulu doy ale kone sebenke ka yire ka fo ko ka dugutaga koni nogoya mali ni senegal celala sirabaga kasram kela kaolak ni dogo français temelena sinakor ni oye syndicat national des chauffeurs et des conducteurs routiers du Mali ulu ka hage nyini jekulu nyema o ya yire ka fa ko ulu koni ka ni mirina inte doere ko wala sa chuga mna ka se ka chauffeur wire la kada ko ga ko ulu koni ka ni seben koni be nyasi mobli ba polaw ale ni carbo law drone ma ko mogoto ko ulu sentala nga nunu ka seben konnala o ya yire ka fa ko afalu nyana ka fa ko karimu be no ni ulu fale undo kaba ko ni ulu be kaulak ko afara ko ulu be na labo Senegal jamana konnala ko ga ko alni o kari nunu be labo o polisi ulu be da u kan fuka ta fako u bora Senegal da fe wakati mina Mali mobli ba chauffeur ulu ya nyini jamana flan nunu fe Senegal aleni Mali ko u ga sigi ka kuma koni keni ko ina wala sa chuga mina fura be se ka soro ala ko ni jamana kelengela bela jelen ka ajo nola ko sabla ko Mali ni Senegal ko ni jamana fla ko u tese ka tanyan ko Nambora eno ameta yuwaru ayere la kafo ko akachani claim go insano ko erezote ni yoro ko falena kibara mun serama uluka na ayere kafo ko yuwaru ni alebe mopti marabulo konnala ko berata je kalokele na sisano ko telephone rezo ko o konte son ni tuku na eno jateminal kala do ya yire kafo ko jatike wale taba ulu kon ne fleka erozo ko woni la no ngoni ndugo konna ni o kera sababu ye mo ko nte se ka yuwaru ka wele wa ulu yere fenete se ga mo wele telefon na yuwaru dugdeun ulu wele da kon ke ka nyasi mali jamana nyamo ma uka laje ka se ka fura soronna ko sabla ulu kon ni kuna siri sugu bere be nyona kuna fana kuncela kibara wɛrɛ mambolo kada kulo kan ore bingal ke wale do tara ka nyasi buguni ye posu finitiguma kibara mun sirama ulu konne ajire ka fo ko tratado nege kanya saba wakati du klafe ko jatike wale tabado ni ayire la ka fo ko ni mo nunu ko be motola wa marfa kumbe ubolo ayire la ka fo ko ni bingal ke wale insefe mo ni mato ala ko ga bolma fen ulu koni chaman chena o wani jate wale taban nun kala khata ni finitigi nun ka moto do fene ni bingal he wale ko fe ku jala gouverneur aleni anofe mogodo ulu koni willa ka seni yorena ni kata unyeda yoro chen chugo ka ni kala ka hakli sigi kuma fon fo ye finitigi unyena ame wakati mina iko sisa ama sega do ni jate wale taban nun ko yoma kele munyi ga kibara were mana boko fe amboda okluka ambalma ne ko e oga bi don kibaro e kada okluka ani che aka kluma jola o kambe anyogona were